Ok, an b'i foli ani tanu ni barikada ni wale ɲuman dɔ an b'a kɔrɔkɔrɔya k'a lase an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ Mali jamana kan wala bɛɛ diɲɛ jamana wɛrɛw la farafinna farajɛla dakuru ɲɛ kelen aw minnu sɔnna ka cɛsiri ni wuli ka jɔ kɛ ka danaya ani k'a ta k'a sɛmɛ Kabala TV la Kabala min bɛ yan diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya ni wasa kama ja bɛ boli sira caman fɛ YouTube bɛ yen nɔ Facebook bɛ yen nɔ TikTok bɛ yen Twitter bɛ yen nɔ Instagram fo ka taa se i ka dɔn k'a fɔ groupe WhatsApp a n'a ɲɔgɔnna caman Kabala bɛ kurukuru ninnu bɛɛ lajɛlen kan an bɛ aw fo a ka danna la an ka bi jɛmukan an ko jɛmukan in ma ko dɔnni kɛnɛ a bɛ dɔnnibaw de ko fɔ dɔnni tiɲɛtigiw kunun dɔnnibaw bi dɔnnibaw sini dɔnnibaw waati saba dɔnnibaw passé présent futur anw n'o cɛw bɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka to ka baro kɛ dɔnni kan minnu ye kunun tɛmɛlen k'o kuma fɔ k'an bɛ waati min na bi k'o kuma fɔ ka sini fɛnɛ kumaw fɔ ka ban an n'o dɔnnibaa cɛman kelen kelen bɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔ Kabala TV kuma sɔn ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an b'a fɔ ale de ma k'a bonya k'a jɛngɛ k'a bonya ka tila k'a jɛngɛ ne ni Jere ka nin kuma in ye sanga sɔrɔ fɔ an kan ka tara an bɛna plainte de don sabu a taara an bɛna ko kɛ cogo di sabu an kumana fɛn in kan fɔ ka dɛsɛ k'a f'u ye u k'a b'u ka fɛnw kɔrɔ u ma se k'a b'u ka fɛnw kɔrɔ a kɛra fɛnko la baara ye o tuma Ala k'an dɛmɛ Usa Jere salamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmani rahim. ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وكلمة الله هي العليا وصلي صلاة على نبي العليا وآله وسلم على ما أميفو ka Kabala TV ɲɛmɔgɔ ba fo ka a tɔgɔ minnu bɛ k'an ka jaw ta ka a jɛnsɛn ka taa diɲɛ gɛnjɛ bɛɛ lajɛlen fɛ k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada ka foli segin ka na an bangebaaw ma olu min kɛra an ka diɲɛlatigɛ sababu ɲuman ye si ni kɛnɛya ani labɛnko ɲuman ani kunnadiya ani Ala ɲɛ siranɲɛ ani kunnadiya ani diɲɛ hɛrɛ ni alikiyama hɛrɛ Ala k'o da an n'u bɛɛ lajɛlen ma ka foli se an karamɔgɔw ma ani an ka sheikhuw ma n yɛrɛ ka wurudi sheikhu Muhamadu Shafi Muhamadu Arabi denkɛ mawti k'a fo k'a waleɲuman dɔn n ka lasarali sheikhu ani n ka Ala tɔgɔ sheikhu n fa kɔfɛ o ye Muhamadu Buwarɛ ye k'a fo k'a waleɲuman dɔn lasarali batɔn k'a bɛ Hamidu Soso tununa k'ale to yen ne ko lasarali ma tunu a ma ban a bɛ yen ale de bɛ ne ɲɛnafin bɔ lasarali ko la ka an karamɔgɔ fo an jogo dɔ ba Sharif Usman Madani Haidara hafizahullah Ala k'an n'a kɔlɔsi a n'a ka denbaya bɛɛ si ni kɛnɛya Ala k'o d'an n'a ma ni cɛ in nin ye jamana in a y'a jɔ a ye diinɛ a y'a jɔ anw tɛ ansaru ye mais an ye baya kɛ an b'a fɛ o dama tɛ anw y'a ye an ka Ala wolo kɔnɔ an y'a ye a ka ko bɛ cogoya min na Ala bolo wala anw b'a fɛ n'an ni ye an n'an ka nafolo an b'a ka denbaya fɛ hali wulu min b'a fɛ yen an b'o fɛ k'a fo kɛrɛnkɛrɛnnenya a den min n'a y'an kɔ Ala ka hinɛ na n'o ye Muhamadu Madani ye ale tun ye yiri de ye yiri min kabako don ne yɛrɛ bɛ nege maa min nɔfɛ hali sini Ala ka ko bɛɛ ka ɲi mɔgɔ min saya hali sini ne hakili jiginna la n dusukun bɛ fitinɛ o ye Muhamadu Madani de ye ani Cheikh Ibrahim Sidibe a den dɔ bɛ yen ko Cheikh Mahamudu Niasse a fatura hali sini ani Hamidu Soso ni ne hakili jiginna ninnu saya la n dusukun bɛ fitinɛ Ala ka yafa ani hinɛ Ala k'o kɛ u ye u ni silamɛ ɲuman su bɛɛ ka sɔrɔ ka don kɛnɛ kɔnɔ ka Mali sheikhu ba fo Sheikh Buye Haidara hafizahullah Sheikh Hamala ka belebele ka waleɲuman dɔn si ni kɛnɛ Ala k'o di an n'a ma ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ fo Imam Muhamadu Diko ani diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ an bɛ min dɔn an n'an tɛ min dɔn mɔgɔw ka yafa ma bɛɛ de ko don k'u bɛɛ fo an ma ban maa bɔ maa si la dɔnnibaa bɛɛ ye dɔnnibaa y'an bolo k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada k'an yɛrɛ ɲɔgɔnnaw fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada an dontɔ filɛ kɛnɛ kɔnɔ Ala k'an bɛɛ sɔrɔ ma Ala kira bonya kosɔn sɔli ala rasuli inshallah ni diyara n ye Usa Jire i ka dɔn k'a fɔ page barikama fila kɛmɛ k'u nun turu ɲɔgɔn na inshallah
Kabala TV baraɲɔgɔnya siraw fɛ i ka dɔn k'a fɔ ani fo ka taa se Zikiri Plus inchallah olu de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jari sere n'Ala sɔnna inchallah n'Ala sɔnna o la bi an ka jɛmukan dɔn kelen kɔnɔ an bɛ ɲininkali fɔlɔ min tɛnku min sekoya b'i bolo min jala b'i bolo i ye min kɔrɔta n'a yankan sɔrɔ ka sɔrɔ anw t'i dɔn i ye min tɔgɔ duman da i yɛrɛ la ka tila k'a da diɲɛmaa ka tila k'a tɔgɔ wele i la ka da i kɛwale kan fɛn dɔ bɛ yen mɔgɔ b'a tɔgɔ da i yɛrɛ mais n'i m'a kɛwale kɛ diɲɛ t'a da o ye tiɲɛ e kɛlen k'a wele k'i bɛ se o waati an b'a fɔ k'e de tɔgɔ in da i yɛrɛ nka k'a confirmer o bɛ dépend mɔgɔtigiw inchallah mɔgɔtigiw ye jaabi min d'a ma ko cɛya seko y'i ye k'u y'a jala bilo i kama inchallah o k'i ko maa si muso ko nin tɛ bɔ bilen ka t'i yɛrɛ di kɛnɛ ma ka sabu kɛ ko n bɛ cɛ min kunna ko a t'a cogo la fo ni min maloyara ka taa yɛrɛ furakɛ fɛ yen ni min dun maloyara ka taa yɛrɛ furakɛ fɛ yen n'a muso ye tulonkɛ muso ma tulonkɛ cɛ de y'a muso tulonkɛ siga t'a la an b'a fɛ k'a daminɛ ni cɛya ye alhamdulillah a ko bɛ cogo di Adama an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'i barikada i y'a fɔ cogoya min na page ba fila an n'o de bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Kabala TV o y'an yɛrɛ ka page kɔrɔ ye ani Zikiri Plus o farala an kan sisan danaya kama Ala k'o sabati hali sini an b'a ɲini de diɲɛ bɛɛ n y'a fɔ anw ma na diyagoya ye anw bɛ baara kɛ k'a ɲɛ anw ma na ka tila ka tunu ka tila ka bɔ k'an bɛ tunu ayi an ma na o kama dɛ anw bɛ yan de sa fo ila yawmin yub'asuna fo don min yɛrɛ mana Ala jasa o la an mago b'a la an ka kumakan ka taa diɲɛ gɛnjɛ bɛɛ fɛ an ka mɔgɔw furakɛ diɲɛ gɛnjɛ bɛɛ fɛ an ka mɔgɔw mago ɲɛ diɲɛ gɛnjɛ bɛɛ fɛ an ma na k'an bɛ tunu o kɔsɔn a bɛ wajibi an ka kɛ laadiri an ka baara kɔnɔ Ala de ye tiɲɛ ye ale de dafalen don a ye de bɛ se ko bɛɛ la mais dɔnni min n'a b'an bolo an t'a ɲagami k'a fɔ ko a ye fanga sɔrɔ an t'a ɲagami an tɛ foyi bɔ a la an tɛ foyi fara c'est n'i an ye ka min fara a kan c'est fo n'o y'a si ye sinon an tɛ foyi bɔ a la i y'a faamuya o la Ala k'an to o sira kan Ala k'an to o sira kan an ye mɔgɔ minnu mago dilan hali sisan Ala ka min dir'u ma n'a y'u mago dilan Ala kana a segin an ma se ka minnu ta dilan fana dɔnni c'est-à-dire dɔnni daɲa tɛ Ala de b'o dɔn an ma se ka minnu ta dilan Ala de b'o dɔn ban tɛ fana amrul ilahiya ye Ala ka ko ye wa an jigi b'a kan fana ka tila ka olu an ni maa si tɛ fara an ye fura kelen d'i ma n'o b'i mago dilan i b'a sɔrɔ o ye dɔ ta dilan i ka wari kɔni banna mais jiri yɛrɛ bɛ dɔ wɛrɛ bɔ a kun k'a dilan ka d'i ma f'i dusu ka suma o y'an cogoya ye ani maa minnu jɛra baara la olu b'a dɔn a tɔgɔ o la an bɛna don an ka babu kɔnɔ n'o ye cɛya fura ye alhamdulillah an b'i fo k'i waleɲuman dɔn cɛya dalilu kɔni hali ni ne kɔni Usayi Jire kɛmɛ ka mɔgɔ wɛrɛ de daminɛ tuguni i nana yan fɔlɔ min na i ka jɛmu ka fɔlɔ i n'a hakili jigin o don de la alhamdulillah i ye san 3 n'a kun kan fɛ alhamdulillah alhamdulillah Jire nɔrɔ bɛ ka to i ye kaliwa wɛrɛ kɛ de n bɛna tila k'o ɲɛf'i ye an ka cɛya ko babu dafa adama ye cɛya fura an y'a ɲɛɲini ne y'a f'i ye ne bɛ fɛ ka dugu de sigi k'a tɔgɔ da cɛya furakɛ bugu min t'an ka quartier ye walima hali ka quartier yɛrɛ tɔgɔ yɛlɛma comme n fa ni n ba bɛ yen nɔ n m'a kanu ka bɔ yen ni n bɔlen yen fo ni n taara mɔgɔ dɔ furakɛ ka tila ka segin komi n'a fɔ n taara Abijan kɔsan in na cogoya min na i y'a faamuya o la cɛya fura ne ye cɛya fura dɔ kalan cɛkɔrɔba dɔ bolo ani Bamakɔ cɛ a ka jan dɛ ale adama n'i taara ale fɛ yen i bɛ maa min sɔrɔ yen sisan a ka ca maa 500 ye cɛkɔrɔba in yɛrɛ si bɛ sera san 100 ani san 10 ani dɔɔnin ma sisan a denkɛ de b'a nɔ na denkɛ bɛ mɔgɔw furakɛ i bɛ taa dɔw ta ye cɛya sara dɔw ta ye a bonna quoi n danna quoi a sera walimuso dɔ ma cɛya bɛɛ sɔgɔsɔgɔra mɔgɔw ka yafa ma dɔw ta ye a ye muso dɔ ta kɔngarati muso ta o y'a dabali a qualité bɛɛ cɛkɔrɔba in y'a dɔnni bɛɛ di ne ma mais ne y'a sɔrɔ dɔ de sababuya la o tigi fana ye ansaru ye laadiri don Ala ye sira jɔn don n ye dɔnni sɔrɔ ale sababuya la n'a taara cɛkɔrɔba in fɛ yen cɛkɔrɔba in ye dalilu ye a ye ne kala la i y'a faamuya o dɔnni cɛya bonya k'a janya o b'a la ka fanga kɛ cɛya la
o b'a la cɛya n'a sara ka lawuli o dɔnni b'a la i mana mɔgɔ bon cɛya kɔrɔti la k'a furakɛ o b'a la ka cɛ ban muso la ni dalilu kelen cɛkɔrɔba in fana ye san 17 kɛ cɛkɔrɔba in nɔfɛ ka kadimiya ka barika ɲini o bɛɛ kɔfɛ ala tɔgɔ in ti d'i ma hali ni $50,000 d'a ma k'ala tɔgɔ in kala fɛn dɔ ni fɛn dɔw bɛ ladala fɛn dɔw bɛ i b'o d'a ma a dɔ ye bakɔrɔnɛfinma ye ayiwa ainsi de suite ka taa a bɛ sɔrɔ ka dɔɔni d'i ma a ba de ka sɔrɔ k'a ka sanu feere ka bafinma in ɲini ka fɛn ninnu ɲini cɛkɔrɔba ka dɔɔni d'a ma mais bi cɛkɔrɔba in balo n'o de ye hali ne ye nɛgɛ haya ye cɛkɔrɔba in ne bolo hakika koyi a ti wuli awɔ dɛ awɔ dɛ a ti wuli yɛrɛ yɔrɔ ne y'o sɔrɔ n yɛrɛ fa bolo ne marifa ti wuli ne y'a sɔrɔ n fa bolo a kɔni nin fɛn de don yɔrɔ n y'a f'i ye anw ma dɔɔni kɛ tulonkɛ fɛn ye quoi an b'a kɔri ka tɛmɛ dɔrɔn tɛ n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogoya wɛrɛw la an b'a ɲɛfɔ komi dɔɔni yɛrɛ valeur dɔnbaw dɔgɔyara o ala tɔgɔ valeur dɔnbaw dɔgɔyara o de kosɔn an bɛ kuma dɔw fɔ dɔrɔn an bɛ tɛmɛ quoi i y'a faamuya sinon Adama n'i ko i ye cɛ ye i bɛ fɛ ka dɔnnibaw kɔrɔbɔ k'u s'u dan na ne yɛrɛ ye cɛ ye misiko la ni ala ka jɛn ye dɔnni sira fɛ n bɛ k'a fɔ ko tɛmɛna ni maa minnu cɛ ne y'a fɔ ne y'a kɛ u b'a dɔn an ka taa an bɛ se yen i y'a faamuya o la cɛya furakɛli sira kan cɛya ka dɔgɔ ka cɛya labɔ k'a bonya k'a jɛnya kɔlɔlɔ si t'a la conséquence si t'a la a yangani bɛ tu i kunna i mago b'a la cogo min komi i bɛ san bɛ ka kuma ninnu fɔ an b'a fɔ ka ɲɛrɛ de i b'a dɔn han mɔgɔ min ye alikuranɛ kalan ka ban ka ala dɔn et puis ko kelen bɛ mɔgɔw la i b'o dabila sinon f'i ka sa i t'i ka ɲinifɛn sɔrɔ i b'o dabila o ye jumɛn ye n'u nana i fɛ yen kuma fɔlɔ ye min ye karamɔgɔ dɔw yɛrɛ dɔnna ko ne yɛrɛ ni ala cɛya la ka ne ta privilège quoi est ce que nin dɔɔni ninnu ye cɛ a ko cɛ ko dɔɔni ko cɛ tɛ n ko tiɲɛ tɛ ko mun na ko ne ale kumakan juguya ko k'e kumakan juguya cogoya jumɛn ko ne tilala kuma na karamɔgɔkɛ ne ye kuma fɔ yan kabala la t'o émission ɲini ka na TikTok ta dɔrɔn lamɛn t'o dafali ɲini k'a lamɛn ne y'a fɔ k'a ban ka dɔnni kuma fɔ k'a baro kɛ k'a ban ka tila k'a fɔ ni min ma sɔn i ma da la n sɔrɔ kɔbɔ la mais ni e yɛrɛ ma sɔn a to yen walima i k'i lafiya i k'i lafiya quoi jagoya tɛ ko i k'i ka cɛya bonya k'a janya jagoya tɛ i ka teliya furakɛ k'a bɔ i yɛrɛ la a bɛ diya i yɛrɛ de ye a dɔnni kɔni bɛ yen ni e taara karamɔgɔ kelen fɛ yen hali n'i taara karamɔgɔ ba kelen fɛ yen dɔnni in bɛ yen n'i m'a sɔrɔ de e m'a sɔrɔ a bɛ yen wala u b'a fɔ ko n sɛgɛnna Adama Sheikh Ginyo al-Imami rahimahullah a delila ka san 7 kɛ ala tɔgɔ dɔ nɔfɛ san 7 ka karamɔgɔkɛ in ka barika ɲini ka fɛn d'a ma karamɔgɔkɛ in tilala k'a janfa ala tɔgɔ in ko la san 7 kɔfɛ a ka cɛsiri kɔsɔn a natɔlɔ a ye sufikɛ dɔ de ye kaliwa la zira wo kɔnɔ kungo kɔnɔ o y'a wele k'ala tɔgɔ in dafalen d'a ma o ye ala ka ciden ye o kɛra olu la o b'o bali ka kɛ e la a kɛra ne yɛrɛ la ne yɛrɛ min bɛ ka nin dɔnni ninnu kuma fɔ a kɛra ne yɛrɛ la ne ye n sɛgɛn min bɛ ka nin dɔnni ninnu kuma fɔ a kɛra ne yɛrɛ la ne ye n sɛgɛn min kɛ ala tɔgɔ nɔfɛ manamana tɛ n'a ma kɛ a dɔnni subagalama ninnu dɔn n y'a sɔrɔ n yɛrɛ fa ka sira kan ninnu bɛ sɔrɔ a n y'a sɔrɔ n karamɔgɔ bolo n tɛ ninnu bɛ sɔrɔ n y'a sɔrɔ n ka seku bolo n tɛ ninnu bɛ sɔrɔ ka cɛya bonya k'a janya ne jire de bɛ k'a fɔ n b'a garanti Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Côte d'Ivoire diɲɛ jamana bɛɛ fɛ cɛya ka dɔgɔ de walima i ka teli dilan de la mɔgɔw ka yafa ma walima fanga ti cɛya la walima cɛya a sara walima u ye bon cɛya la k'a ka ko ban ne jire wele ni ala sɔnna ma i b'i ka ɲinifɛn sɔrɔ ne de y'a fɔ n b'a kan fana n bɛ k'a kɛ dɔnni bɛ yen a ma ban fo ka diɲɛ wuli n'a banna don o don dɔnni tɛ ka développer ni réseau ko ninnu hali téléphone iPhone yɛrɛ kɛ
ne ma fili 6 ni 7 ni 8 ni 9 ni 12 fo 14 be sisan mais a bɛɛ iPhone de a bɛɛ iPhone de mais yɛlɛma de do don de do a kala ka dɔnni bɔ dɔ yɔrɔ la hadul kursi bo fiyo al-Qur'an kono jalla wa ala ko hadul kursi kono الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم ما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه ما شئت دودو على علاقة دونا إلا بما شاء فنمي على جا ودوني بيبي بالي يورو نايا جاتوما باكي أباو إمانا دونو دوني تولا فرجولا أبي على يورو مما أجاواتي ما على بفعل القرآن كنا ala ba fal qur'ana kono kullu yawmin huwa fi sha'nin ko dongodo ala be ko qur'ala ala ka wali ko te yubdi'u wala yubtadi'u ya fam ya ala kela ni ko numbela ni domu kuma sera abo jirana ya fam ya ce bi bonya ka janya ne ba furake nya fi cuka muna ba furake wa muga cɛya salen do pewu fona sali hakɛ tɛmɛna san 300 kan n'a ma tɛmɛ o kan n b'a furakɛ i y'a faamuya walima cɛya fanga ka dɔgɔ galabu t'a la mɔgɔ dɔw bɛ yen cɛya ka bon a ka jan mais pasa in a tɛ se a kɔrɔ i y'a faamuya i y'a faamu n'a ye ɲɔgɔn ye a bɛ s'a kɔrɔ k'a kɔrɔta i bɛ se ka litiri kelen ni kilan gulo a la k'a kɔrɔta i t'a dɔn k'o fɛn b'a la ni ala ka jɛn ye i y'a faamuya e ye mɔgɔ caman lase ne ma o ye jaabi d'i ma i y'a faamuya i y'a faamuya a dɔ bɛ yen fana n b'a fɔ n ko sokɛ dalilu ale ti min yɛrɛ cɛya bɛ ko n'a ye tile 9 ne ma fili n y'o fana d'i ma tile 9 dɔrɔn i y'a faamuya n'anw ye dɔnni baro bɔ a ka d'an ye an k'a den de fɔlɔ ma i y'a faamuya i y'a faamuya ale ye 20,000 ye n'a sara pewu k'a lawuli o ye 30,000 ye parce que mun na o ko ka ca parce que ni min farati o dɔw la o bɛ tila ka segin i yɛrɛ ma o la i bɛ tɛmɛ o i b'o laadaw lakile ka tɛmɛ o siraw fɛ pour que k'a ko ɲɛnabɔ o mun y'a to cɛya ninnu bonyani jɛni walima ka cɛya yɛrɛ fanga kɛnɛ traitement mun don a bɛɛ ye traitement en vue de ye mun n'a wari ka ca i b'a dɔn adama k'o de ka ca a furaji bitɔn dɔ bɛ ne bolo ne b'a dilan ni yiri qualité 70 de yiri dili qualité 70 min bitɔn kelen ye 2,000 ye n'i y'o feere n'i y'o di maa 10,000 ma o maa 10,000 na i bɛ se ka mɔgɔ 5 dɔrɔn sɔrɔ mais o kama fɛn y'a la ala ka ko ye o ye jagoya yɛrɛ ye sa bon mɔgɔ dɔw y'o fɔ o ye ne ka cɛya fura ye min ye a y'o yigi a ye fɛn ɲɛw ye yɔrɔ o fura in e yɛrɛ ye kabako y'o la a dira e yɛrɛ baara ɲɔgɔn ma tɔgɔ a bɛ jabɛti furakɛ a bɛ tension furakɛ a bɛ kɔnɔna bana furakɛ a bɛ koko furakɛ cɛya yɛrɛ bana siraw n'a pasi siraw n ko dɔ y'a minɛ ne na ka taa lajɛ ko est-ce que ko fura t'a la a ko ka karamɔgɔ a ko yala ne ye nin yiri in bɔ min ne ye yiri in bɔ min n karamɔgɔ de y'a di yan n'a sɔrɔ an bɛ baara kɛ docteur dɔ kan n ko ayi a tɛ ɲɛ f'i ye dɛ ayi a tɛ ɲɛ f'i ye i y'a faamuya ala cɛya bana ma nin sɔrɔ ne bɛ dɔ dɔn a dɔɔnin na i y'a faamuya wa hali sini n bɛ k'a ɲɛ ka taa lajɛ ko est-ce que ko fura t'a la a ko ka karamɔgɔ a ko yala ne ye nin yiri in bɔ min ne ye yiri in bɔ min n karamɔgɔ de y'a di yan n'a sɔrɔ an bɛ baara kɛ docteur dɔ kan n ko ayi a tɛ ɲɛ f'i ye dɛ ayi a tɛ ɲɛ f'i ye i y'a faamuya ala cɛya bana ma nin sɔrɔ ne bɛ dɔ dɔn a dɔɔnin na i y'a faamuya wa hali sini n bɛ k'a ɲini hali sini ni ne y'a mɛn ko e adama bɛ cɛya fura dɔn n bɛ t'i nɔfɛ a bɛ sɔrɔ cogoya min na n b'a ɲɛɲini k'a sɔrɔ n y'a kalan n b'a furakɛ adamadenw kan'u bila u kun na ko ne ɲɔgɔnna bɛ na n sigi yan ka kuma lankolon fɔ ala k'an kisi a ma u kan'u bila u kun na i y'a faamuya mɔgɔ min ye san 3 kɛ ka kaliwa don o kaliwa kɔfɛ
e ka tila ka fɛn fɔ min tɛ sababa ye o kabo o yɛrɛ tɛ se ka kɛ yɛrɛ ala o tɛ se ka kɛ yɛrɛ i y'a faamuya ni dalen don ala dɔrɔn ne yɛrɛ ka kuma cogoya ni dalen don ala na dɔrɔn an ka baara kɛ baara kɔfɛ i bɛ jaabi di kana na kuma i y'a dɔnnibaa karisa i dɔnnibaa karisa lajɛ u ka fura a bɛ se ka kɛ a ka ɲi kɛ a ma ɲɛ e de bolo a ma nɔgɔn ne ma se de tɛ n ye a kɛra mɔgɔ yɛrɛ taabolo f'u k'a f'i ye a ma nɔgɔn ma n k'a lamɛn k'i bɛ k'a fɔ ko dɔnnibaa dɔ y'a kɛ tan dɔnnibaa dɔ y'a kɛ tan o ma nɔgɔn ne ma ne ka cogoya tɛ se de tɛ n ye dɔw b'a fɔ se de t'i ye a ma nɔgɔn ne ma quoi ni i yɛrɛ ma kungo ma dɔnnibaa ko minɛ i lafiya dɔrɔn kan ka dɔnnibaa wɛrɛ wele dɔrɔn k'i b'a ka temps perdu quoi i y'a faamuya a kɔni bɛ yen a dɔnni kɔni bɛ yen o ye cɛya fura sira ye a qualité o qualité furaji man ye min ye bitɔni man ye o bitɔni ye 2000 ye ale den tan bɛn tɛ caman n'a ka di i bɛ kelen ta ɲɔn'o kelen kɔni ka ban i ye masakɛ i ka du kɔnɔ sokɛ dalilu in o tɔgɔ o ye 20,000 ye ale kɔni ti min yɛrɛ yɔrɔ n'i y'a mɛn k'a fɔ ko cɛya fura ko fura b'a la i y'a min de a bɛ kɛ ka cɛya ko tile 9 o tile 9 kɔnɔna na i b'i ɲɔgɔnnaw dan o ko in na fo ka se saya ma a ti minɛ fana o ne ka dɔnni ninnu mun y'a lafiɲɛ ye naturel de don k'a fɔ ko n'o kuma o kuma f'i k'a ta o fɛn tɛ quoi n'i y'a dir'i ma ka ban dɔ yɛrɛ bɛ ne bolo ale bi mɔgɔ min lawaji ka dɔgɔ n y'ale yɛrɛ sɔrɔ n ka tijɛnɛ seko de bolo Mahamadu Arabi denkɛ Mahamadu Shafi de ye dɔnni di ne ma n'i y'ale min lawaji a b'a cɛya ni cɛya fan c'est-à-dire a fɔra ko mɔgɔ mun tɛ den sɔrɔ ka sababu kɛ ko denkisɛ tɛ yen o fanw a b'olu de labalo k'a ɲɛ ka fanga yɛrɛ k'i la cɛya la i yɛrɛ dabali bɛ ban c'est-à-dire ko est-ce que fɛn wɛrɛ t'a la dununkɔrɔ jɛman bɛ kɛ k'a dilan tewu i y'a faamuya ale fana b'a di a dilan 20,000 ne ka dɔnni ninnu dɔnni minnu wele ala y'a di yan kabako dɔnniw don a sɔrɔ yɔrɔw olu dɔnnen don quoi olu si dɔnnen don quoi i y'a faamuya an bɛ se ka nin fɔ an bɛ taa ɲɛfɛ a diyara n ye aw minnu mako bɛ karamɔgɔw sasi jire la an ko ale de ma k'a bonya k'a jɛɲɛ k'a tɔ mɔnɔtɔ k'a da i kun o de ka kurusi jala kɛ wasa usa jire bɛ sɔrɔ nɛgɛjuru sira 2 de la 00223 78 56 17 00 ne yɛrɛ ka numéro ye walima 00223 73 50 06 62 nin ye usa jire ka nɛgɛjuru siraw ye n'i y'a gosi dɔrɔn i b'a sɔrɔ 78 kɔni tɛ bɔ a tɛgɛ kɔnɔ ye nka dɔ in bɛ to k'a ye kalandenw bolo 73 bɛ ye kalandenw bolo nka 78 56 17 00 ayi o tɛ bɔ a tɛgɛ kɔnɔ kuma si i y'a kɔrɔ waati o waati a bɛ laminɛ usa jire siri ye mun ye de siri man ɲi dɛ alhamdulilayi adama siri man ɲi siri ye kojugu ye a bɛ président sɔrɔ a bɛ ministre sɔrɔ a bɛ député sɔrɔ a bɛ waliyu sɔrɔ a bɛ kutubu sɔrɔ n'i ma siyan ka kɛ mɔgɔw kan mɔgɔw b'a y'u ka k'i kan ala ka don a n'a cɛ i y'a faamuya siri man ɲi siri de bɛ maa barikama kɛ maa lankolon ye hali e yɛrɛ sɛbɛla ci siri de b'i c'est-à-dire k'i kɛ maa lankolon ye dɔrɔn a bɛ don i ni hɛrɛbaw cɛ a bɛ don i ni relation cɛ ko dilen ma k'a kun tile la siri de b'a kɛ i b'a sɔrɔ sa dɔ bɛna miliyari marché d'i ma a bɛɛ kan ka miliyari 50 sɔrɔ a marché bɛɛ kɛra k'a ban wari yɛrɛ jiginna compte la a tɔ dɔrɔn a tigi k'a sin i b'a sɔrɔ sini dɔrɔn min kan k'a sin saya b'ale sɔrɔ ala k'a kisi siri de bɛ nin se maa ma siri b'a se maa ma siri b'a se maa ma walima affaire ɲɛsinnen ma ko dɔ b'a tiɲɛ dɔrɔn ko dɔ b'a tiɲɛ awɔ ne ye cɛ dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ Abidjan dɔnnibaa ba don adama ale yɛrɛ kɔni ale bolo kɔni ala kira kɔfɛ a ye ɲɔna si t'ale la ala ka dugumakolo kan dɔnni n'a ni cɛsiri yɛrɛ la a ne ye ɲɔgɔn ye ko ne ye denmisɛnnin ye n'i ye tiɲɛ fɔ e ka lahala ye jumɛn a y'a da dɔ la furu ka taa ne yɛlɛla ŋe ma foyi ye e ma foyi kɛ ne ye kelen fɔ a ye n ka kow la a k'ale ma deli k'o yɛrɛ mɛn fiyewu k'a b'ala y'a dan a ko kuntalaka cɛkɔrɔba dɔ de y'a fɔ a ye
ako don ya ale kabako ya me kan ni nyona demsen se katini ne ka kola ne temena sira mo mi danya moru ya le soka kana ni shegu mi ma nyogoyen pour que abise ka boni balaw kono ko do de akoma ka tara shegu bango fe ay burkina chokro bokra mo baw fo ya sira kra mo ba mo fe ma ko kan shegu bango ma nyogoyen ni na le nyogoyen bi dale ako ana ma nyogoyen ni shegu bango nyogoyen anjera ay logoma dantege kan kalfa ka gundo kana hal shegu bango sale ne kala dalula parce que ledu ko menache ay yon zoro Côte d'Ivoire ha achenya aya famia kwa le mafoi ke folo ya famia wala adama siri man na ma fe mama to jema barka ma ba ikanga siri tikela nyini wala nga feno nyini ka bile bolo kono mi ba to iti siri amai ya famia wala siri doni siri gundo onya nye ni kabla siri dalu do bene bolo so mo dana re so ne ka seya atoko yora anfle ou la fla la kaba nego nye shegu wele ka foi ami siri tigala baroka akonyi mindima akon fa ya fonyi agire na bonya koso ako ni ya glanga a seven glanga siri saka kana ako ka bla kon kono waro ta du wallahi chendo wara wata mine ya famu ya ni ikorala siri mbila siri abi siri yele de comme na fo ni asidi ke fini ka ba nyi choka mi wa ka to ifarla siri tsega gerila jina shitane saka gerila adama de shitane saka gerila yoro adama shitane reka jugun jina shitane yo reka ne ba fo mo yi imana ke makal to kalti iden akera ne jireo akera mama yo do doni tiguka fem bi siri wuli ka ba maka ka nyini hal na tila anyini ika blay bulu koro ko kacha ika dinya ma jole ba durundu yoro ngele wala kojugu yi soro na durundula sonni ka se ka felege ka se ka basiki tuguni ibi soroga ne bara ibi soroga ne ga samara do isena foka ban iti che mi se ki bo akono adama doni be ya tiguri do era ne dona sira o fe ka kila ka bo adama ita don fi ko doni tigu do era ala ka duma ko ka fo bala o kele ki soro ala kan kishi ibi nega sabara do isena ka tama ka ba tama fe ita tigu abi munu mbolo tu so ngade amble parce que u janvara ka cha oni mama jera nyon oni mama jera u janva ala olu ta di ala ati soro munu mbolo sa ibti yera chewlu tige ibso ka ta fo anye ko ki ka war duna ika foi mandu sir tigala mi ma nebolo shegu ba dia domina ko naija a glan ka ke barkon ko ka di ma bakelema bega balaw be wuli mala ne shere c'est-à-dire comme ka gini quoi ne bolu de ke nga barakono nya fi on ti fe ka dai am fe ka tadi nya fe warte c'est-à-dire an to ka to bonyani sutura kono ala de masai mi se ka be jabi mais doni min dirama an ba gla o chogala ka di mo ma wala ne mo kele ba glan ka di ma de siritikala ba di mo ma wa mu ga de fa wa mu ga ya fam ya ikera president yo ikera ministre yo ya soro ne bolo ma soro ne bolo ni don baro bi bolo afa ko siritikala min kay na ga siritikala be aka di ma wati ni bita bararo la blogi boy kana iki mu ga tani yere ko ga chan ma shite ko kebi sigi ki bro fra da senga c'est-à-dire ko edame alala ko koti soro te chen de ala kan nyuma ka ala dana ka boni tay khula auz bil falaki bi rabbinasi annana kumun ko so bebo don hal ni ma doye ya famia ni mo me Cheikh Ismaël Darame lame obi bo ala to ko wani doni sira ani wulika jo sira pour que ngabo
dinga kono ngen daka nyini ka soro ibo faamu ni ale lame ale temena siram veni akila ale wolu la kabi wala ni mamin ko isirle do ni isirdi jolokoy na nyoy asiri bibla ko abse ke mi ga min foni ngo wamuga abse ke nini ijera ika laale o nyefole konyi koro be ne ma dolu kono folo kore be dima min to fana yo ya famia doni kuma bere ti se ka fo don te klongela yoro nere tanawi ka ne korka bla don do folla ne te son luma ya famia sirde bi ma balka na folo soro ya famia adama nyame ko na folo ala deli ko chente do ka fona video bi yala la ka be adama ye dambe fo sa monsieur Jema adama kami wolo jege ka be adama baraba mulo sa adama na folo to ko chen na ati bolo de chen do comme atigu de fana dogoyara Sheikh Hamidou Soso nkarango ba boro bonyana yo Hamidou Soso ka khalwa dona ku yale de akun dalen do ala jara kun bama ko ya ntina tofo ani Hamidou jera ka Hamidou barka nyini ka munyu ni Hamidou tunna bama ko ya mo folo bi do Hamidou ka le do aw ko seraw de ke awa ata soro ça dit keme fla wala biduru wala binani Hamidou yayi ko manyana bada ko karsa ko iye ma sebe yembonya ko jembi ni la ko don Hamidou e wari da lu glan ka dama shekera multimilliardaire de nabi yala mo ba ka valizu de takana yala na fe aka shaki quoi na fon président tama ka shaki bi ka dogolo akira fe chukama amma Hamidou ya aka ko chena tugun mena o histoire de lakali che ko chara bi do avion baw kono jeluti ban atanina akira Hamidou Soso bolole akira general tlela ala ka hinala Musa Traoré dono la Hamidou nana Bamako ka cleanan ke chemana war soro law hero chera cleanani chemana cleanani ko fe anaka jamana na mobulu saka fla saka kwale fla o bakun nana kana Hamidou fo kramo assalamu alaikum Hamidou ko wa alaikum salam ay pagi dangoro boka de Hamidou ko wari ndaya folo warinda ako saka fla ko fla bo ken naye ko kafu afu kana saka inji folo ka toy folo ako karsa ni nana ya biya klena ni me ko kunchara kramo ko de yake ko chara o de yake masika nyi ko ka ko chara ni folima ne ra bolo ko nyi koro di kilawo wonne bolo ne jugman do di kila quoi ko karsa ko Hamidou aw bi jugman ke ma la wala ma foy kena ko de kun charama ako karsa nyame ko murdo bi rabi bolo khal wala yiga so sisa okuye chen ko muru de ka ko chaya wa yala ne de ka ko chaya ko Hamidou de fin bekene o Hamidou ne kum mi chuga amna de dalu glan hade yorningele nga ko kera balawi ko ne Hamidou ka logoma kele mi ka kola nya takabola nga logoma kele mi no bi ka kola ne takabola akoy bi dorma duru nyini bon ko ay ta soro akerati ayo fo domu na ko anaka ko karonke karongo bi kan boro boy Hamidou dia logoma kelen do aka kola roko so yere boyan man neren do jera ya kenela amago glane ko fe ka ba mununu ne tarafu karamo de ko karamo ko ke ni ma sawal bende la ku bi ma ko safu ki ga logoma le frère Hamidou tashifa kera ko yorobe ay wari nya ci ne so mando ne ke mane ko luke ko mais karamo ga Hamidou na la ka jonyo nu ya kila bana de koy ni yela luka nu yela liga ka ko bana mais che jota la
ni kɛ multimilliardaire ye ni président yi wele ko n'an ka ɲɔgɔn ye min y'a sababu ye n'o nana n'aw de lamɛn président to yen o de ye nin d'i ma o tɛ dɛsɛ ka président minɛ ka d'i ma a ko an ka taa ɲɛfɛ Adama i y'a faamuya nafolo dalilu a bɛ yen mɔgɔw de tɛ se k'a kɛ i b'a dɔn mɔgɔ min fɛ ka nafolo sɔrɔ ni min ye 60,000 40,000 100,000 15,000 o ye nafolo dalilu ye nafolo dalilu a bɛ yen hali n'i ko i bɛna yɛrɛ bɔ ka taa n'i ka jamana kɔnɔ n ka baara kɛ n ka waati d'i ma ka don d'i ma ka heure d'i ma ka minute d'i ma ne bɛ s'o la mais a se de t'i ye a tɛna bɛn a la Adama nafolo dalilu sa jira an bɛ taa ɲɛfɛ an ka taa ɲɛfɛ baro in nafa ka bon mɔgɔ minnu mako bɛ siritigɛla in na 100,000 francs inchallah n'Ala sɔnna a bɛ se ka sa jire sɔrɔ a yɛrɛ tɛgɛla téléphone numéro tɛ dɔwɛrɛ 00223 78 56 17 00 n'i y'o gosi dɔrɔn sa jire yɛrɛ bɛ taa numéro filanan o bɛ kɛ kalandenw tɛgɛ kɔnɔ i b'a weleli kɛ o numéro fana na n'i ma jire sɔrɔ 00223 73 50 06 62 Bamako Ɲamana ni Kɔbala de tɛŋun bɛ ɲɔgɔn inchallah sajire dagambi morgan dalu sajire jina jugu jina sitane jina minnu bɛ ka mɔgɔw ka furu tiɲɛ ka denko tiɲɛ ka gɛrɛsɛgɛ tiɲɛ ka sigi ka baara yɔrɔ bɛɛ kɛ sitane ka bɛɛ kɛ balawu ye ka bɛɛ kɛ tɔɔrɔ ye solution b'a la alhamdulillah Adama jina sitane solution b'a la solution b'a la jina furakɛlikɛla ba den de ye ne ye Adama jire Kɔbala kura n'a jan jina sitane n'a ni cira ɲɔgɔn cogo cogo a b'i halaki ale den de ne a ka dɔnni tiɲɛ ta ba ye ne ne tɛ tiɲɛ ta ba ta a ka dɔnni na a y'a dɔnni di yan 1,000 ko tɛ 2,000 ko tɛ 10,000 ko tɛ n'an kumana a bɛ taa cogoya min na an bɛ taa n'a ye ten dɔnni min bɛ jinɛ sitanaw kɛlɛ k'u halaki ne ye min sɔrɔ n ka cɛkɔrɔba bolo a bɛ 10 bɔ n ye min sɔrɔ n ka shehu bolo o ka ca n ye min sɔrɔ n yɛrɛ karamɔgɔ bolo Madu Bɔrɛ o ka ca ani n ye min sɔrɔ n ka kaliwa kɔnɔ o ka ca kojugu jinɛ sitanaw fitinɛ b'u la balawu b'u la i bɛ musotigi de ye muso b'i bolo dɛ mais su o su i bɛ sogo k'i ni muso dara tuguni alahuzubila i muso tɛ jinɛ sitanaw de b'a k'i la wala u b'u yɛrɛ k'i maloma ɲɔgɔn ye wala u b'u yɛrɛ k'i yɛrɛ muso ye muso b'e bolo muso da m'i kɛrɛfɛ i bɛ tila ka sogo dun k'i ni muso yɛrɛ nin tɛ balawu ye olu de b'a se ma walima muso furulen e de bɛ sogo ka k'i ni cɛ wɛrɛ dara walima i furubali e de bɛ sogo k'i ni cɛ wɛrɛ dara jinɛ sitanaw de b'a kɛ u b'u furakɛ pewu ne ye mɔgɔw furakɛ a la ko ale furakɛli in maa ti don ale la ten de c'est à dire k'a fɔ se k'i bɛ wusulan dɔ dilan k'a kɛ o fɛn de tɛ n'i bɛ fɛ k'a ban ka bɔ a tigi nɔfɛ o fɛn de tɛ a bɛ dépend n'aw kumana a bɛ furakɛ i y'a faamuya n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'a b'i la walima n'a b'i den na n'a b'i muso la Adama diɲɛ yɛlɛma ni diɲɛ cogoya o de nana n'anw ye réseau kan o de nana n'anw ye yan i y'a faamuya voilà inchallah n bɛ se k'o de f'i ye jinɛ sitana lahalaya kan o diyara n ye min fɛn jugu min b'aw ka dɔrɔgu ta ka juye min ka dulɔ min ka furakisɛ kun ka tila i y'a faamu b'a la ka sigati fara kan kelen b'a dɔn wale solution b'a la yɔrɔ Adama yɔrɔ ne ye fara caman kari yan n'o ye komi an famana ka don a kɔnɔ n y'a f'i ye n bɛ deli k'a f'i ye maa dɔw bɛ yen a bɛ juin min a se tɛ komi dɔw bɛ yen u don la de a ka d'u ye u dɛsɛra ka bɔ a la dɔw bɛ yen u bɛ juin min Adama jango anw fɛ yan farafin jamana kan yan faden juguya a ka bon i bɛ du dolo de ye ni de kan ka kɛ du fitinɛ yelen u t'a ɲɛɲini k'a bila foyi la muso ko ne yɛrɛ y'a dɔ ye ne de y'a furakɛ ka bɔ a la ale tun bɛ yaala sufɛ baarakɛlaw de nɔfɛ waliyazubila maaw don maa ɲɛnamaw don baarakɛla tɛ maa lankolon min ka c'est à dire n ka kuma fɔ cogoya don i y'a faamuya i y'a faamuya a bɛ yaala olu de nɔfɛ sufɛ maa ɲɛnama cɛ in ye maa dawulamaba maa ɲɛnamaba ne de y'a furakɛ ka bɔ a la n y'a f'i ye maa dawulatigi maa barikama u ye fɛn bɛɛ kɛ ka musow su a la ka dɛsɛ pour que a ka dawula cɛ u dɛsɛra u y'a mana kun mɔgɔw taara sɔrɔ sufɛ a bɛ fali muso de la waliyazubila
adama asete o ko so adama kiri do ti yoro ale kema ala kana tige nyana isono do ma ba chama ye apta jana ko no fu ay chen chama ne ken sero fe ka walde nyeni ko do glomina wal ma jena jugula wal ma duragu tawla wal ma feniyawla wal ma zo shenu amanda kabwala ya famia ni badi di be ibi warti ye multimilliardaire do atifa glola asete fiu uya blala de no do ni jire nyon zoro ibabla walma akadi yere de ka mi me ya mi i fa ka bola desera na nyon zoro ibabla adon bena hal tayre kana to layre oluya ala kalinga wi ni yake abike ni ala ka jende an ko se mala la mba fo sunaw rete nene do net mba glenen to ne ta glenen to mba glenen ala to de ni ya mi babla ni ma chama furakala ne re kramo ko mo do chini ma ala akwa don tale bulu ka tigi chimma kanala annanan fe nya glanga dama aw wasara akla ko na kala ka je ko werela na la sona mise ko defi o sara ambi kono na bana o fara nyonga kerengere na farko la bana jiribse ka fani adama nala sona ma kono na bana wanse ko kala kono na bana akara kengono yo biendimi furudimi wala koko walma a bana qualité kono na bana ya ki kono de wala o dabali de ki kono nala sona mba frake la en son en donna mba frake ni abana kaltu bi ni ma famu nanti se mina fana amba fanti sola ko na fa mo do sirama ala anyu labla to konna bana ni sirama ala man jenero fi ala abibla inshallah tabaraka amina kunci ni femi wodi talu be mo ko do ina fo yere da sira do ma ba fe ka watti ba fe ka dawlati ba fe ka jamati ko do be dawla bala men jamata ko do be jamata ko dawla nyen maminu fene be suko atisifunda ulubu yere yo kono anga bara la on ba yere yo kono mo jaman be minu mako be jamala ka do fara koka o sa jire joro jume alama jire ko ni ala ya son donde la flago te ko golle buru hal baraka sa kuma chama ya famia dona nere kramo de mo do cinema bon ko ya yero zabon ko sala woshule do kembe furba dege he annana ma go foni wunte ko bay cheshi nyana ko akwati suno ko fire de feka wulala ko ka chaw na ngo ko bate ngo kramo de mi chima ko on kan ngo yi chima ko alete ale ma barkama de yo ni ya yi cinema abado abinya ifemindi abado ngota sangaba tura mishi to nyini kana mishi mi bise ka so sarada sarake ben sartan kile abidi mama ibado nga okiye so nyimi we muna ko so ko ni kata sangana tara sangana ngoni war hake bo dia ayo dia ngota ni ko imbana kulunyona ko te ya ngawo ne kimi ngoro che ko to de nyini ko do akal wala shukele pai do jara ngoni ka ko fo ala ya sona bana wa o keran ko imbani mo ko fera more yake mo ti fera more yake ka kulu uti fera no mo te fera more yake sa kuma la ngolo le fo do parodi du arama dondo bine bolo o ka giri makilin ko mo kabila jama Allahu akbar dondo bine bolo o ka giri makilin ko mo adama ne o shukele no nyaka ala delike shukele ka bango forala ya bana achako ko osro ananam fi osro tara foro chamba bolo ngo kawin kele ne tiga bara ga fura kele ntuyi bolo ko atato angake ku nyon dafa de o tene de nen mati nyon dafa de ne re yin de ngo abe ni damena
ni dante na hoy ka warla ika mishi ta neti ala deli ken ninga ne yake mo mu yake ni ko imbana o na fo ko an ta karsa fi karsa de debe khake ta do ko ne yake ola shini an na se gaje o mi fe an gaje shini aha parce que ngone mo go bi chewde la parce que maro ebe se go chew sinema munu mi seka hadiri munu mi seka mur tokobo na fa ka tokodo soro ko hamiru so to soro chukamuna ngwe yo che ko ako karango ko nyame moy kana magashi la ble e bole ko fa ne fe ya ara ko yaro ko mama de kan faari mun ne ba fi ne kan wala don dia ne fa in kala donna nga sheku in kala donna ala ne son donna on ti sira foinya ala ta ko fe ka fo ko ina ni magoya ne ma hal ni ko avion pané sans fait kala to ke ala jigi ko ne se amba fo ne bisi o ma su ko abi jigi ndali no ala parce que ala ti bayre la ara wa de di bayre jamba ala ta yere jamba ola ma ko nya sira fe akara karabalio ibi fe ka kodo karaba ka soro ne karamo ko en kala ka harula ne fa en kala ka harula biya kle wolon vlae karu yin hamiru suzuri ya kala ka haruna ko ala shamon futi kum dugu de jigi ka haruin ka wati mun kono ka dugu mun na ne ka chorba ya dia nasira min ba kono ka ba godo aha arama ne bi latifu don ni mi mago bala o ken zoro so mi kala la sangele ko warda luti ibi nyono dan warla na shi ko tala seven ko tala mi kala la do ba ke a man chanere sangele e war soro adama ne bi latifu don ni Sheikh Bado e baroke biya kle sabay akoma ko karango ko do latifu bara ka bara kanga fa latifu kudamu soro odo kanga se wa kun balola kle flati mena nyonga o jugu kunti ayela du ko ko kanga se ba ko ti kanga se ba fefi afana don bay afara ko latifu kudamu a ruhaniya bi kanga se wa de bolo bi talifi pour gi ga fitna gara ko ay akwa bi kolo shi goshi hal sisa donna na fi kudamu de do quoi chaque diplôme wa bolo kale mo bi kanga se ba lo ko talib la kazo kale dunande quoi ku kanga se ba akoma kanga se ba to ko ti fone ka du kono ya awo karsa ne dunandi hali matan ne dor ko so ne dunandi dunya boya ko so ala mi fo le kanga tan ne bla kanga se gwa fi amolera atara ka ta chebla kanga se gwa fi che sera doro che ma sigi mo to chela de che dona so kono kanga se gwa dona che no fe doni gara kanga se gwa ko karon ken wele kono ya wele kana kimin tarife ko e latifu bara ko hawo min tarife kiya ya bora wa ko ay kama bo ko latifu kudamudo shaki influen ya dele ya soro warde ba kono ya valsi dele warde galona kabo bo e latifu bara imase akudamu ka wardi ma itege ni tege ne ya tigide wona dina ko ka dima ma samine liyefu ika jala masko ko a war fleni ako kanga sege ba ke kun ko goni ni jembe mais bi ko ne be fe ni jembe ala sona hero nana ne bi latifu don ne ya kalan fa bolo nya kalan nga shegu bolo ise mo moria bela sema doro ko jire neti moria ko erela nkala latifu la wala nkala hatel kurtu la wala nkala ka horla nge nyono dan ko la ba dima ni mata na chen ibi nyono da ko la ne de do jire ne ala ka jen ne chen ikala duka ngala duka nya fi chukamna anga emission mi don di mo ma faidate doni me e ma delika me karamo shida faida la wa foka se sayama ita me ko do ya di faida la o bonne do kono ka fo o bitan mi na kabako de di mo ma kabako mi ika prisi branché ne rela de ika ninke no so jire bi mi fo ni chen aya bara ay kuran branché ne rela mi na ala to ko dawma doron ala to ko ne de la bara otudo a wurdi chen binani kele Cléolon vla ala kama ni mi yala hal man wura ga men wala do ka nyefon nyama la ma khana jakada shabila ni kele nya baraka ka banga soro ka sia mumena di mo ma ika prisi do ni la doro ika goji Cléolon vla ko do kama ni mi yala a fodor ni ba ke a fo jire de ya di kunga ke ika ngani asiri ala kan fla kofe hatel kurusi ni iklasi
tenturu yɔrɔ la i b'i ka mɔgɔ fɔ la salamu kɔfɛ i bɛ ŋaniya siri astafurla kɛmɛ sɔli kɛmɛ lama kana jagala i bɛ kelen kɛ ka dugawu k'i yɛrɛ ye ka 40 kɛ ka dugawu k'i yɛrɛ ye tile 7 k'a kan n'i ye min y'a la ne de don jire ni i bɛna n ye i bɛ nin yɛrɛ yira i bɛna ne yɛrɛ de ye i bɛna dɔn k'a fɔ ko min bɛ yen n'Ala sɔnna Ala b'a yɛrɛ jiri la Ala k'an dɛmɛ Ala kɛra bonya kosɔn an b'an faw fo k'an baw fo k'an karamɔgɔw fo Muhamadu Shafi Mopti Muhamadu Shafi Jara Sherifu Samadana Haidara ayiwa Muhamadu Buare ka e yɛrɛ fo ka caméramanw fo Zikiri Plus ani Kabala TV ka bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn Ala k'an lafiya Ala k'an wasa maa minnu bɛ ɲɛsin ma Ala k'u kunna wolo Ala k'u wasa adama na Ala sɔnna ma don dɔ la an bɛna émission sigi ka dɔni ani kabako lakale mɔgɔw ye dɔni kan ni Ala sɔnna ni mɔgɔ yɛrɛ sera ka émission financer jire bɛ mɔgɔw lafiya dɔni ko la a ka d'an ye yɛrɛ inshallah Ala k'an wasa Ala kɛra bonya kosɔn sallallahu Muhammadin inshallah diyara n ye siga t'a la i ka dɔn k'a fɔ nin tun ye ani Usayi Jire ye ɲɔgɔn fɛ Bala kura an ko ale de ma bamanankan na tutun kana dakuru ɲɛ kelen k'a bonya k'a jɛɲɛ k'a tɔ meleke k'a meleke o de kɔrɔ ye ka se k'i wasa furuso kɔnɔ i muso de kana bɔ mɛnɛ ka taa kulon de kɛ ka sabu kɛ ko e de tɛ cogoya la ka sɔrɔ e kɛlen ko ka nin fura in kibaru min ni waliden to a ka bɔ ka taa kulon kɛ i y'a tɔɲɔ k'i yɛrɛ tɔɲɔ dɛ inshallah i bɛna nkalon da muso la ko sungurunba don i bɛna nkalon da muso la k'a bɛ jɛnɛya kɛ i bɛna nkalon da muso la k'a bɛ kulon de kɛ i bɛna nkalon da muso la ko a donna ta bɔra baara ta ka sɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn cɔ i ka cogoya la i tɛ ka se ka laɲiniw kɛ sɔrɔ mɔgɔ ka yafa ma ta juguya tɛ dɛ furumuso caman bɛ kulon kɛ a bɛɛ ta tɛ maalankoloya dɛ maalankolo caman b'a la mais caman b'a kɛ maalankoloya diya tɛ dɛ a bɛ cɛ de kun cɛ min i b'a sɔrɔ muso dɔw bɛ yen kabala k'u dan a dɔw yɛrɛ ma deli ka foyi kɛ mais ni bange bɛ kɛ mɔgɔ ka yafa ma ko bɛ yɛlɛma de farikolo bɛ labila ka taa ni o y'a sɔrɔ cɛ tɛ cɛ ten a dɔ bɛ dɔ la a kuma dan tɛ dɛ Ala k'an dɛmɛ amin ya rabbi an b'a da o yɔrɔ la ka Zikiri Plus fo ka Kabala TV fo ka nɛgɛjuru sira 2 di aw ma a ye Jire wele an n'a ye baro kɛ fɛn jumɛn ni jumɛn kan fɛn fɔlɔ an ye tali kɛ cɛya furaw kan cɛya bana sugu o sugu mana k'i la Usayi Jire b'i dɛmɛ k'a furakɛ k'a bɔ i la ka tila ka cɛya kɛ belebele jamanjan wasale ka fangaba d'a ma o tɛmɛnen kɔfɛ siri jugu bɛ maa minnu na jinɛ jugu fo ka taa se maa minnu bɛ minfɛn jugu ta juin gulɔ sigarati fo ka taa se maa o maa bɛ yen k'i ka baara ye furakisɛ tali de pour que k'i ka diɲɛlatigɛ yɛlɛma k'a tiɲɛ i bolo ka fɛɛrɛ kɛ k'i sama ka bɔ o la banaw nasiraw la a da sira caman ma k'a kun cɛ ni min ye o de ye maa mago siraw ye karabali sira fɛ gɛrɛsɛgɛ ko sira fɛ nafolo ko sira fɛ ka se ka dɛmɛ ni dɛmɛ sɔrɔ a bɛ Usayi Jire wele a ka nɛgɛjuru siraw la 0223 78 56 17 00 o Jire yɛrɛ tɛgɛ la nɛgɛjuru sira ye numéro 2nan o bɛ kɛ kalandenw bolo 0223 73 50 06 62 aw ni ce ni jɛmukan in nin kɛra aw fɛ i ka dɔn k'a fɔ aw ɲɛ gɛrɛsɛgɛ ani aw tulo gɛrɛsɛgɛ ye équipe min fɛ o de ye Kabala TV ani Zikiri Plus an bɛ aw fɔ aw ka dara la aw k'an bɛn tuma inshallah